jamana u bɛ cogo min alimamu ka kunutu kala o bɛ cogo di dɔɔnikɛbaw ko kunutu ko min ye kunutu nawazil sariya nana n'a ye dɛrɛ a bɛ kala ciden tun b'a kɛ mais kunutu nawajili bɛ kɛ cogo di ale tɛ kɛ komi wotiri ka kunutu dɛ parce que alimami caman fana bɛ jamana in kɔnɔ n'u ka ye kunutu kala dɔrɔn u bɛ taa wotirin ka kunutu de kala Allahumma hadina fi man hadaita kunutu nawajili to ye dɛ kunutu nawajilu ye dɛ a bɛ ko min na i bɛ kunutu ko de kan ciden ye kunutu kala kunutu nawajilu ka duwawu kɛ mɔgɔw dɔ ye ka mɔgɔw dɔ danga minnu tun bɛ silamɛw tɔɔrɔ kunutu nawajilu a sariya ye mun ye jamana faama de bɛ ɲamarali kɛ n'a ye ni ko dɔ ye silamɛw sɔrɔ jamana faama ye ɲamarali kɛ ko kunutu ka kala kunutu bɛ kala mais groupe dɔ ka mɔgɔw ɲamariya n'a y'a sɔrɔ a ma bɛ faama fɛ faamaw de bɛ ɲamarali kɛ n'a ye ani jamana bɛ cogo min bɛ min fɔ silamɛw tun kan ka min fɔ mɔgɔw ye jamana cogo la u b'a fɔ silamɛw ye dɛ bɛɛ ka duwawu kɛ jamana ye a ka sujuduw la a ka tahiya labanw la a ye duwawu kɛ jamana ye min bɛ se ka duwawu min kɛ i b'a kɛ mais ni e ko kunutu ka kala sisan kunutu bɛ kala juman kan isasi ko ka nɔgɔya wa han ou bien a bɛ kala juman kan kunutu ye de minnu tɔɔra bɛ silamɛw kan duwawu bɛ kɛ silamɛw ye kafiru minnu tɔɔra bɛ silamɛw kan olu bɛ danga u kana alimamu dɔ kɔ la jamana in bɛ lahala min na an bɛ fitina dɔ kɔnɔ kana alimamu dɔ kɔ la alimamu dɔ na ta kunutu kala ana jama dɔ duwawu kɛ jama dɔ ye ana jama dɔ danga a dɔnna problème ba ma dɔ problème la jamana bɛ cogo min alimamu aw fana farala ni jamakulu masina ka kanw kɛlɛ a kɛra cogo di alimamu bɛ problème sɔrɔ dɛ ne b'a fɔ ni ko sugu ni hadamadenw b'u fɔ aw bɛ jamana min kɔnɔ dɔ lahalaw bɛ cogo min quoi ne kɔni b'a fɔ min fɔ hadamadenw ye min bɛ se ka duwawu min kɛ jamana ye i ka sujudu la i ka tahiya laban na o kɛ mais duwawu ni kunutu ye de tɔɔra min bɛ silamɛw kan ka duwawu k'u ye min b'a kɛ ka tɔɔra lase silamɛw ma ka duwawu kɛ olu kan ni alimami faratula k'o kɛ jamana in kɔnɔ i bɛ problème sɔrɔ ala k'an kisi ala k'an tanga ala ka fitinɛw bɔ jamana in kɔnɔ ala ka jamana sumaya an bɛ min fɔ y'o de min bɛ se duwawu min na i ka sujuduw la i ka tahiya la o fɔ dɛ mais u ka kunutu sugu min filɛ nin ye ne bɛ hakilina ɲuman min fɔ ne kɔni ka hakilina ye min ye ka taa alimamiw ma a y'a yɛrɛ kɔlɔsi dɛ a kana ta balawu dɔ fara balawu kan a kana ta fitina dɔ fara fitina kan ala kan bɛ sababu ma bon ko dɔ ko dɔɔnikɛbaw ma bɛn ko kɛlɛ na min bɛ hadamaden bɔ sunna la ne bɛ mun fɔ la ne y'o fɔ aw ye ya ka caya n ko min ye karisa e ye bidiyamɔgɔ ye karisa e bɔra sunna la n ko ne ka baara t'o ye o ye al ulama'ul kibar dɔɔnikɛbaga belebelebaw de b'o fɔ dɔɔnikɛbaga belebelebaw Ibn Baz Ibn Usaymin ninnu tun bɛ ɲɛnamaya la cogo min mɔgɔw bɛ mɔgɔw sagi ka taa ninnu de ma Sheikh Albani ninnu olu de ka baara ye ninnu de ou bien i b'u ka kitabuw lajɛ n'u ko jamakulu min ni jamakulu bɔra sunna la u bɛ sunna kɔnɔ i b'o fɔ ou bien n'a y'a sɔrɔ u ye mɔgɔ dɔ fɔ u ka kitabu kɔnɔ u ka fatawaw kɔnɔ karata bɔra sunna kɔnɔ ni lahala ye i bɛ o fɔ voilà mais k'a fɔ ne bɛ mun fɔ nin na karisa bɔra karisa t'a la ne kɔni ta ye mun ye n bɛ weleli kɛ ka taa sunna ma ka weleli kɛ ka taa salafiya ma n ka seko hakɛ bɛɛ ani n ka dɔɔni fitinin hakɛ n bɛ bidiya ko kari ka radio kɛ bidiya kan ka radio kɛ bidiyamɔgɔw kan n b'o kɔ n t'u bisiɲɔgɔnya fo ni min bisiɲɔgɔnya ni silamɛ ka masalaha ye ni seko hakɛ mais nin de b'a la nin de t'a la dɔɔnikɛbaga bereberebaw de ka kuma y'o ye ne ye karamɔgɔbaw de ka kitabu muraja ninnu na ka ca san 30 ye ne bɛ min dɔn ninnu na
karasa ebe sunna le etala ebora e bidamoy ne min muraja karamogo bawka kitabula ninna anye min lamu bolo mbo odo wala nabi nyere kulo soma ne ko be min fo doro shaykhul islam bun taymiya ka kitabu kala al-aqidatul wasatiyya aye sunna mo ko aqida ke mununye ni mo min bora o kelen kono mo kuma ni fe wuyune si haka de lawire la imasage ko be bo sunna la ni koye aqidatul wasatiyya kono wodi ya to tumamu ye bunu seminu nyininka ko aywa sunna mo ka aqida ye dumaye sunna mo ka aqida dumambe ni mo bora la ibora salafi ala ibora sunna kono ako kata aqidatul wasatiyya kala shaykhul islam bun taymiya ye sunna mo ka aqida hali sunna al jamaa ka aqida ke mununye aqidatul wasatiyya kono ni mo min bora o kelena hoja jorika tusuru itoraka ibora sunna kono ibora sarafula be min fo o ye wode jangan nanya roman ini. Comme mogomi ni el ewa benna futuru arakalla bandela almami bolo ko ni almami salamu bila ko be nani fula minye ko gunda kafata doronde kala imode fois ko bu bange kafata kala kasura daka ateka o chogola mo min ni benna futur arakan labandena arakan kele soro futur la ni almami salamu bila ni wulila arakan fulana yaka arakan fulana ibe fatiha kala iba bange ka fatiha kala kasura daka ibe sigi ka tahiyake parce que har ni kelende salli futur yaka arakan fulana be bange de sura be daka de awa ni fana almami salamu bila kelende sura almami bolo ni ka fulana de ibe fatiha de kala ka bange ka sura daka bo ni sigira ni o ke be sigi ka tahiyake ni wulila ibe na ni ikallaba minye ibe fatiha doron kala wala ka fo ida jukuro futuri ni benna kelena fulay be sarani jogodela ma famuti bon maka kuma famu kwa ntisika kuma ne maka kuma famu ciiden kuma na jianka tawa fitina ka ko jian laba fitina ko ni be chaya wala ube nyugon dafe ni fitina min nana yere mu'minu ba fo ni fitina ko nante bonne na nimba halaki ube teme fitina do be na ka gelenoye ciiden ko jian laba nunu bena bon ko do ko yala setane o bese ka do mo wala ka far ko bana bila mo gola wa ko parce que mo bese ka bana ko ebeta dogotoro fe o be ka bana sege to ya bela o ba fo luma bana ye masoro idde gunendo ala yere do yo fo ala ko riba do na mo min be riba do ako yo mane kama do ite wula bara illa la yaqumuna illa kama yaqumu الذي يتخبطه الشيطان من المس ala ko riba dunnaw te bo ka kaburu kono qiyama fo go chogo be bo komide shaytane donna minna ka goshi ka abakiri uga babila kuma fufola
donc ko ni mogo munun be riba do go bu ka kabru lo to da ni aya e derele ko shaytan be do mogo la be ka sababu ye ki bana donc ni o bana sugu ye mogo soro do ubeta dogotoro fe ulu ba nyanyini nu ulu ye u ka doni ye ala afule nu ulu maka u ka doni ye ala ni be tawhidi tigi min fana do munun fana be furakele ke ni qur'ana ni ciden ka sunnai ala fahamu salafu salih tawhidi tigi do idale ma ka tawhidi la ibeta ulu fana fe setane be se ka mogo bana be se ka sababu ka mogo bana ko doni ke bawo ye mun fo radio soso TikTok ni Facebook doni ke bawo ye mun fo la ne yo fo ya sinya jole ju haddain silahu ju haddain radio soso ye ba muru da fulala made TikTok mun fo radio ba muru da fulala made sikata la hera bula u kera sababu ka hera chaman chari dugu kolo ka kamo chaman kanda me tora fana bula ni mo minya u bara hera la abiye ni mogo mu bara juguma fana la o juguma bika rejo soso yode no ko donc ewa minante bolo meni kumra sambe barake nyogon fe obu ka minan publicité bo ku bibliye konni mo minye minan nye donc na ye minan nyini effet tebe minan fe rama dewa donc comment ça dit ni mogo minye ni ebe minan publiye ni mogo minya ka minaye minan jara mogo minye na ya kofo iba tigi bila kata minan tigi ma na ye minan sa tigi bolo minan tigi ba ka tono bo ala ye tay minya ba di man nimbe chogodi na ya soro eni minan tigi te be ala ka kilian jamfa minan fule be bolo ni minan songo ye wa kelende mais ne de bilala karasanye ne de ka minan publie aya ye ne de donni na che ka se ima keme fula fara minan ka wa keleni keme fula ni atara e yi ka tonota ne ka keme fula aba ibe ne tadima ka soro cliente nin kalama client nyana minan nyere de ego de songo ye wa keleni keme fula ka soro minan songo ye wa kelende keme fula yin farala ka ede kama kilian to kalama ni nyede eni minantigi jera ka kilian jamfa ni tebe minna ya soro eko minantigi mam minantigi ko ni minan ko ni abe fere yorobe be ba songo do wakelende do men ni kilian minnati ayasa wakele ne ka wakele na biduru bilalaye basi pe ni na nyesi misara de basi pe ni na parce que minantigi yere de fule ka dobo atala ka di ema ama bila kilianka minan songo ye wakelende kilanya sa wakelende me wakele na ne fana be biduru bilaye basi teninka ni nyesi misara de pentenina kiliama jamfa nina donc ewa e tamani publier minke donc minantigi ye biduru bila o kama e fana ka bara bara minke ka sarayo ye bashi tola a ube ini kilian ka biala kilian nim minan ne ya publier me minan tigim ba fere wa kele de me komi ya ye ne de bolo ne de bila katama ne fana ten ninke fu ibe ne sara neta ni ye minan sa wa kele ye kal hakemi sa neta wa kele ka ibe keme fula dine ma de ibe nin fo kiliya ne kilian ko bashi tala mina nin taharam minan tigi pe nya soron sun ka suwado akeran ka suwaye nde minan min fe akera oye ni nya sabolo nde keme fula dima parce que ede kesara sababu nye minan nye de ya nyero nyona ni kilan fana de benna ni na basite ninka mana kake benka doro
meni minan tigi minan priye wa kelende e ka fo ne de kila nati ninya kila min nati keme fula faraka nikke wa kila intara keme fula nadi ema kila intenni ndo ninya jamfande kata kila man nintebe men minan tigi yere de fembiliye aka wa kelena bashi tola ube nini kila ande benala ika sarala abenna minna ko dima bashi tola ko hadamaden ka sira mɔgɔw ka lagosili kɔrɔ ka diina fɛnw dɔ tɔ ye ube ni e kɛra silama to yɔrɔ dɔ ɲɛma ye diina kow dɔ bɛ sira mɔgɔw ka lagosili i b'o tɔ bɛ cogo di u ko ninnu de ma ali akiradu riya dɔɔnikɛbaw ko laɲini minnu bɛ hadamaden bila yɛrɛ jira la a tamaw fi ma fi ayide nas laɲini minnu b'a to hadamaden bɛ jɔ yɛrɛ jira la dɔɔnikɛba ko a dɔ ye mun ye k'i tamakɛ hadamadenw ka bɔlɔla fɛn na karamɔgɔ ka nata n'a tamakɛ bɛ hadamadenw ka bɔlɔla fɛn na e bɛ yɛrɛ jira e pa e tɛ se ka diinɛ fɔ a fɔcogo ɲuman na akiradu riya tamaw fi ma fi ayide nas nin y'a fɔlɔ ye filanan alifiraru mina jami ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sira lagosilen ye i bɛ yɛrɛ jira i tɛ se ka diinɛ ka ɲɛ ma ala ka wajibi de filɛ nin ye mɛ ni n da bɔ a kɔrɔ n bɛ lagosi ala ka wajibi de filɛ nin mɛ ni n y'a kɛ n bɛ lagosi i b'a fɔ nin de ma tuguni alimudahanatu walimujamalatu nin ye haramu de silama diinɛ la lagosili sira ɲɛ kana to mɔgɔ ka ala ka wajibi tɔ ye ubiyɛn ka ala ka wajibi fɔli tɔ ye mudahana de don mujamala de don et puis yɛrɛ a bɛ hadamaden bila yɛrɛ jira de la ka boli mɔgɔw ka lagosili kɔrɔ a sabanan ye mun ye hubbu sana walimadahi mɔgɔ o mɔgɔ ni a bɛ tanuni fɛ mɔgɔw ka lajamuni a n'a tanuni kanu bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la a bɛ bila yɛrɛ jira la tanuni kanu bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la a bɛ bila yɛrɛ jira la hadamaden bɛ dusukalasi ka ala ta kɛ ni tanunibaga dɔɔnikɛlaw ko dusukalasi dafalen ye mun ye hadamaden lagosilibaga n'a ka tanunibaga bɛɛ ka kɛ kelen ye bolo dɔɔnikɛlaw bɛ nin fɔ ko dɔ de kama sinon mɔgɔ min b'i lagosi ani min bɛ tanu o tɛ kelen ye bolo maana e bɛ ala ko kɛ de n tanu n'anw ma tanu a bɛɛ de kelen ye ne bolo mɔgɔ in tan'a kan o mɔgɔ in lagosi a kan lagosibaga ni tanubaga bɛɛ de kelen ye parce que min bɛ ne tanu a tɛ ne sara min b'i lagosi ale t'e sara ala de bɛ sara e k'i dusu kalasi ala ye donc nin fana bɛ yɛrɛ jira sababu minnu bɛ hadamaden to bila yɛrɛ jira la nin fana b'a la dɛ hubbu sana walimadahi wala laɲini mun ye kuma jaabi la mɔgɔ o mɔgɔ ni hadamadenw ka lagosili bɛ kɛ sababu e bɛ ala ka diina dɔ to ye wajibi dɔ to ye ou bien e bɛ jɔ yɔrɔ dɔ la mɔgɔw ka lagosili siraɲɛ bɛ to i bɛ ala ka diina ni wajibi dɔ to ye nin ye de yɛrɛ jira de ani nin ye hadamaden ɲini de ani nin ye mujamala ni mudahana de nin tɛ bɛn nin de tɔgɔ ye ko a tanazul ka i jigi ka bɔ i ka diina kan diɲɛ ka laɲini kama ou bien hadamadenw ka lagosi kan o tɛ bɛn silamɛya sira la o ye mudahana de dɔɔnikɛbaw ko hadamaden bɛ se ka sunnaw dɔ to ye taalif ka sunnaw dɔ to ye mais ala ka wajibu tɛ dɛ o sunnaw yɛrɛ i t'u to ye mɔgɔw kama e ka diɲɛ nafa kama dɛ pour diina masalaha kama n nana misiri dɔ la sisan n y'a sɔrɔ a bɛɛ ba kɛ k'u bolo jigi ka salli u ye ne kanu kɛ kɛ alimami ye ni ne nana sisan kin bolo mina ka salli dɔrɔn direct u bɛ n bɔ alimamiya la an tɛ bolo minana fɛ mais n y'a dɔn ni n bolo jigi ka salli ka far'u kan k'a k'u ka alimami ye u dara n na u ye n kanu u bɛ bidiya minnu na n bɛ se k'u bɔ a la dɔɔni k'u bɔ bidiya la k'u wele ka na sunna ma fo don dɔ la n bɛ n'u la faamu bolo mina la u bɛ sɔn bɛ bolo mina u bolo mina nɔfɛ hala nin ye de ka sunna dɔ to le taalifu pour que hadamaden dusukun sama dɔɔni kabaw ko ninnu na ɲɔgɔnnaw de bɛ se ka kɛ
ka sunna do toye pour i be se ka hadamadenw dusuku sɔrɔ cogo min k'o wele kana diina ma baasi t'o la ɲɔgɔnna la mais a tanajula hadamaden ka jigi ka bɔ i ka diina wajibi dɔ ka hadamadenw kama diya nafa kama o ye haramu de o ye mudahana de bon ko mɔgɔ min ni juru b'e la e ka kalifa setigi dɔ ma karisa n'i bɛ jaka bɔ i k'i janto n na juru bɛ n na ninnu n'a ɲɔgɔnna baasi t'o la ni delili haramuyara ni darura tɛ dɛ mais ni mɔgɔ min darura de b'i la baasi tɛ a la ninnu n'a ɲɔgɔnnaw hadamaden i bɛ mɔgɔ dɔ dɔ setigi dɔ yiriwali ba ye karisa n'a bɛ jaka bɔ juru dɔ bɛ n kan na a y'a janto n na olu n'a ɲɔgɔnna nin ye darura ye baasi tɛ nin na سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. إيرا ko almamiw jamanaw be cogo min almamiw ka kunutu kala o be cogo di doni ke ko kunutu ko min ye kunutu nawaji sariya nana na idre abe kala ciden tumba ke me kunutu nawaji be ke cogo di alete ke ko mi wotre ka kunutu de parce que alimami caman fana be jamana in kono nu ko ye kunutu kala doro u beta wotirin ka kunutu de kala allahumma adina fi man hadaita kunutu nawajili to yede kunutu nawajilu yede abe ko minna ibe kunutu ko kode ka cirenya kunutu kala kunutu nawajil ka do ke mo do ye ka mo do danga munun tumbe silamaw poro kunutu nawajili asaraye munye jamana fama de be nyamarali kenay ni ko do yo islama soro jamana fama ye nyamarali ke ko kunutu kakala kunutu be kala me groupe do ka mogo nyamara na ya soro ma do fama fe fama de be nyamarali kenay ani jamana be chogoma be min fo silamo tun kan kan min fo mogo ye jamana tola o b'a fɔ silamɛw ye de bɛɛ ka duwawu kɛ jamana ye a ka sujuduw la a ka tahiya labanw la a ye duwawu kɛ jamana ye min bɛ se ka duwawu min kɛ i b'a kɛ mais ni e ko kunutu ka kala sisan kunutu bɛ kala juman kan isasi ko ka nɔgɔya wa ou bien a bɛ kala juman kan kunutu ye de minnu tɔɔra bɛ silamɛw kan duwawu bɛ kɛ silamɛw ye kafiru minnu tɔɔra bɛ silamɛw kan olu bɛ danga u kana alimamu don ko la jamana in bɛ lahala min na an bɛ fitina dɔ kɔnɔ kana alimamu don ko la alimamu dɔw na taa kunutu kala ana jama dɔ duwawu kɛ jama dɔ ye ana jama dɔ danga a dɔnna problème ba ma don problème la jamana bɛ cogo min alimamu aw fana farala ni jamakulu masina ka kanw kɛlɛ ha kera cogo di alimamu be problème soro de ne ba fo ni ko sugu ni hadamadenw b'u fo aw be jamana min kuna do lahalaw be cogo min quoi ne kɔni bɛ fo min fo hadamadenw ye min bɛ se ka duwawu min kɛ jamana ye ka sujudu la i ka tahiya laban na o kɛ mais duwawu ni kunutu ye de tɔɔra min bɛ silamɛw kan ka duwawu k'u ye min b'a kɛ ka tɔɔra lase silamɛw ma ka duwawu kɛ olu kan ni alimami faratula k'o kɛ jamana in kɔnɔ i bɛ problème sɔrɔ ala kan kisi ala kan tanga ala ka fitinɛ bɔ jamana in kɔnɔ ala ka jamana sumaya an bɛ min fɔ y'o de min bɛ se duwawu min na i ka sujuduw la i ka tahiya la o fɔ dɛ mais o ka kunutu sugu min filɛ nin ye ne bɛ hakilina ɲuman min fɔ ne kɔni ka hakilina ye min ye ka taa alimamiw ma a y'a yɛrɛ kɔlɔsi dɛ a kana taa balawu dɔ fara balawu kan a kana taa fitina dɔ fara fitina kan ala kan bɛ sababu ma bon ko dɔ ko dɔɔnikɛbaaw ma bɛn ko kɛlɛ na min bɛ hadamaden bɔ sunna la ne bɛ mun fɔ la ne y'o fɔ aw ye ya ka caya n ko minnu ye karisa e ye bidiyamɔgɔ ye
karasa bora sunna lan kunne ka baratoye oye al ulama ul kibar doni ke ba bele bele bawde bofo doni ke ba bele bele baw ibnu Baz ibnu Usaymin nunun tumbe nyana ma yalla chukumi mogo be mogo sage kata nunun dema Cheikh Albani nunulu de ka bara yen nunune ube ibi ka kitabu laje non ko jamakulu min jamakulu bora sunna la ute sunna kono ibo fo ube na ya suru ye mogo do fo ka kitabu kono uka fatawa kono karata bora sunna kono ni la halay ibo ofo wala me ka fo ne be mun fo ni na karasa bora karasa tala ide ne ko ni tay munye be woleli ke kata sunna maka woleli ke kata salafiya man ka sheko hakete anin ka doni fitini hakke be bidiya ko kari kara doke bidiya ka kara doke bidiya mo ka mbo ko nto bisu nyogonya fo ne ni bisu nyogonya ni salama ka masalahay ni sheko hakke me ninde bala ninde tala doni ke baka bere bere bawde ka kuma yoye ne karamo bawde ka kitabu murajan na kacha sambi sabay ne be min don nonuna karasa ebe sunna le etala ebura e bidam goy ne min muraja karamo baw ka kitabu la ninna anye min la mu bolo mbo odo wala ne be nyere ko soma ne ko ne be min fo doro شيخ الإسلام ابن تيمية كتابه على العقيدة الوسطية أي سنة موقع عقيدة كمنوية نمو من بورا وكلم كنو مغو كمانين في ويون نسيها كدلاو يرلا يما ساقي وكوي بيبو سنة لنقوية عقيدة الوسطية كنو ودياتو تماموية بنو سمين يننكا كو أيوا سنة موقع عقيدة يجمعية سنة موقع عقيدة جمعية ni mogo bora la i bora salafi ala i bora sunna kono ako kata aqidatul wasatiyya kala shaykhul islam bun taymiya ya sunna mogo ka aqida hali sunna wal jamaa ka aqida ke mununye aqidatul wasatiyya kono ni mogo min bora o kelena hoja jorika tusuru itoraka i bora sunna kono i bora salafula be min fo o ye ode